K'aw bɛɛ lajɛlen fo foli kɔfɛ sisan ka sɔrɔ k'a fɔ bi video bɛ tali kɛ jumɛn kan bi video bɛ tali kɛ buramuso dɔw bɛ yen olu jɔyɔrɔ ka d'u ma musokɔrɔba dɔw bɛ yen franchement u ka essayer u ka u buramusow to u kulokɔrɔla ka buda quoi mais yan'an ka video daminɛ fɛn dɔ yera Facebook kan mɔgɔw adamaden mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila fɛn minnu ye ka taa mɔgɔ dɔnnenba ninnu ko artisiw i n'a fɔ Babani Kɔnɛ ka na n'a photo ye ou bien ka na n'a ka video ye k'a sɛbɛn ko Babani k'a banna franchement minnu y'o kɛ aw ka wuli dɔrɔn k'a sɔrɔ dɔ kelen don k'aw ba photo bila k'aw ba banna o bɛ jatigɛ mun se aw ma a bɛ nɛn kunaya mun se aw ma a bɛ ɲɛkun kunaya mun se aw ma n'i miiri o la i tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ba bila k'a fɔ k'a sara i tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ba bila k'a fɔ ko ntanyana ala k'a kɛ Babani ma si ye mais n kɔni b'a dɔn mɔgɔ min bɛ a wolo ba mɔgɔ min bɛ miiri a ba la o tɛ sɔn ka nin kɛ parce que diɲɛ bɛɛ fa ka sa o ka fisa mɔgɔ kelen ba ka sa diɲɛ bɛɛ fa ka sa sɔgɔmada kelen o ka fisa mɔgɔ kelen ba ka sa mɔgɔ min bɛ se ka nkalon da ko mɔgɔ ba sara ka sɔrɔ a tigi ba bɛ balo la hali ni minɛmɛlɛkɛ bɛ siran o tigi ɲɛ ala k'a kɛ Babani ma si ye ala k'a k'a ma tɔgɔ ye ala k'a k'a ma kɛnɛya ye ala k'a k'a denw ma si ni kɛnɛya ye ala k'a kɛ manja wɛrɛ ni garijɛgɛ wɛrɛ ye ani lakanda wɛrɛ ye lakana min n'u ye mun fɔ a kɛra diɲɛ accident fan o fan ye ala k'a kisi o ma Babani Kɔnɛ ala k'a kisi o ma fana kunkolo misɛnnin ala k'a kisi o ma aja disco ala k'a k'i ma si ye kɔrɔkɛ fako sa ala k'a k'i ma si ni kɛnɛya ye ala k'a k'i ma kɛnɛya ye ala k'a k'i ma nafolo ye ala k'a k'i ma garijɛgɛ ye ala k'a k'i denw ma si ni kɛnɛya ye franchement minnu y'a kɛ c'est pas bien bi video bɛ tali kɛ jumɛn kɔ o ye buramuso dɔw ye buramuso e denkɛ aw minnu den ye muso furu ka na aw kan aw minnu den sera ka muso furu parce que denba ɲuman garijɛgɛ ye fɛn dɔ ye kunnadiya ye fɛn dɔ ye i ka se ka bange ka kɔrɔbaya ka furu sɔrɔ ka to i ka furu la ka denkɛ sɔrɔ ka denmusow sɔrɔ i denmusow ka furu k'e to balo la i denkɛw ka furu k'e to balo la c'est à dire kunnadiya dan y'o ye parce que i kɛra togo togo don dɔ i b'i sa koyi i kɛra togo togo don dɔ aw bɛ da buramusow i kɛra togo togo jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye bilahi boli mɔgɔ bɛ fɔ i jatigi kɔ mais mɔgɔ si tɛ fɔ ala kɔ e ma se k'i buramuso in k'o kɛ i den ye e ma se k'i buramuso in k'o kɛ i denkɛ muso ye k'o kɛ i den ye k'a dɔn ko ni furu ɲɛna ko e tɔgɔ duman ni furu tiɲɛna k'e tɔgɔ goman e ma se k'olu tɔbɔtɔ parce que n'i seko t'i den ka cɛya i den mun ka cɛlasigi la i b'a fɔ ala k'o bɛn ni buramuso ɲuman ye denmisɛnninw don u marala o u ma mara o n'i denkɛ y'a furu ka na e k'a yira ale la ko mara b'i ka so n'i denkɛ y'a furu ka na e k'a yira ale la k'i denkɛ ko o tin de bɛ e la parce que ni manja o manja n'i y'a ye muso kan i bɛ taa sɔrɔ denkɛ ka manja de bɛ yɛlɛ muso kan parce que ni i kɛra i denkɛ fɛ a muso ko bɛ diya i ye n'i kɛra i denkɛ fɛ a muso i b'a bɛrɛbɛrɛ n'i kɛra i denkɛ fɛ i bɛ k'a muso fɛ mangala timiya o bɛ yɛlɛ a kala la manja o manja bɛ kɔɲɔmuso la a ka so kɔnɔ bilahi kɔɲɔcɛ ka manja don e de kan k'a tɔbɔtɔ denmisɛnninw tɛ furu dɔn e de kan ka furu cogoya f'u ye denmisɛnninw tɛ furu tɔbɔtɔbɔli dɔn e de kan k'o f'u ɲɛna e de kan ka gɛrɛ denmusonin la guwada la ka encourager ni e yɛrɛ y'i sigilen to k'e b'o lajɛ ko n'a sɔrɔ o bɛ gabugu fura ni e y'i sigilen to k'e b'o lajɛ n'a sɔrɔ la o tagamacogo ka ɲi ni e y'i sigilen to ko e b'o lajɛ n'a sɔrɔ ko kɔgɔ b'o ka na bɔ a t'o ka na bɔ o y'i ka nafigiya de i y'a faamuya wa a dɔw fana ta ka jugu n'o fana ye dɔw bɛ yen olu buramuso nana olu tɛ fɛ u buramuso ka den sɔrɔ olu b'u buramuso ni den sɔrɔ cɛ olu b'u ko mais comment c'est que adamaden e denkɛ n'o ye den caman sɔrɔ o de ye ka kunnadiya ye e ne ko musokɔrɔba e yɛrɛ t'a kun dɛ mais ni denkɛ muso nana n'a ye den sɔrɔ ka tila ka den caman sɔrɔ ne ɲɛna o de ka di e ne ɲɛna o de ye sitigiya ye ne ɲɛna o de ye ka kunnadiya ye ne ɲɛna o de ye muso ɲuman ye muso min yɛrɛ bɛ se ka furu parce que ni muso furula n'a ma den sɔrɔ ala bɛɛ b'a dɔn den sɔrɔbaliya bɛ bɔ ala yɔrɔ la mais a man di muso si ye ka sɔn ka don furu la ka ban ka den sɔrɔ a man di muso si ye ka don furu la ka ban ka denw sɔrɔ i y'o faamuya wa mun yɛrɛ bɛ fɔ furu la ko furu i y'a faamuya wa
furu soroli ma gele ko ala ka ɲɛnajɛlan dɔ d'aw ma furu kɔnɔ mais ɲɛnajɛlan ye jumɛn ye furu la ngo furu ɲɛnajɛlan ye denmisɛnninw de ngo furu ɲɛnajɛlan ye denw de ngo furu ɲɛnajɛlan ye cɛmisɛnninw ni bogotigininw de ne musokɔrɔbaw ni aw yɛrɛ b'aw jɔ aw buramuso ma aw buramuso ka taa lamuni da tɛgɛ la a tɛ lamu da tɛgɛ la a bɛ ciseau de da tɛgɛ la aw buramuso ni ka taa pilili kunu a tɛ pilili kunu dɛ a bɛ kinomaxi pikiri de kɛ y'a faamuya wa aw yɛrɛ bɛ na dɛ y'a faamuya wa aw buramuso aw yɛrɛ tɛ maloya k'a fɔ k'aw buramuso ka taa manani da a ka taa lamuni da tɛgɛ la a ka ciseau da a ka tailleur da tɛgɛ la a ka taa a bɛ ciseau da tɛgɛ la ka da mun kan i bɛ ka siran mun ye dɛ yanni i k'a fɔ i buramuso ka taa lamuni da tɛgɛ la i b'a fɔ i denkɛ ye k'a ka dɔ bɔ kɛli la i b'a fɔ i denkɛ a ka dulajuguya dabila e ma siran o k'a fɔ i denkɛ kana s'a muso ma o e bɛ t'i jɔ i denkɛ muso de ma k'o kana kɔnɔ ta kɔɲɔmuso n'a kun tɛ dɔn ko ye kɔmɔ bɔ kun tɛ dɔn ko ye kɔɲɔmuso n'a kun tɛ cɛ ko ye alors maa wɛrɛ musow fɔ bamakɔ musokɔrɔbaw an baw don sa bilahi ni y'u yɛlɛma k'u kɛ nɔgɔ ye an tagamatɔ dɔrɔn an b'u ye nɔgɔ tɔw cɛla ver de terre m'a fɔ n k'u filɛ nin an b'u dɔn wolondugula bɛ mun dɔn mɔndugula b'o dɔn an baw don bilahi donc musokɔrɔbaw a y'aw muɲu a n'aw buramusow ka bɛn tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de tɔw b'aw musalaka ne t'aw musalaka dɛ ne bɛ tiɲɛ de fɔ parce que ne ba de y'aw ye i y'o faamuya wa ne b'a basa kelen den ci aw ye de aw tɛ k'a fɔ k'aw buramusow ka taa lamuni da donc e b'a fɔ k'i buramuso ka taa lamuni da tɛgɛ la e ye buramuso cɛ sɔrɔ cogo di o tuma na o y'a sɔrɔ lamuni tɛ yan o wagati y'a sɔrɔ lamuni tɛ ciseau tɛ tailleur-kɛ tɛ o y'a sɔrɔ asakoba tɛ wa o y'a sɔrɔ pharmacie tɛ yan munna e ma lamuni da i tɛgɛ la munna e ma ciseau da i tɛgɛ la u tɛ lamuni da la u bɛ chari kɔma de da la u tɛ lamuni da la dɛ i y'a faamuya wa u bɛ muru de u bɛ tɔgɔfɛ murunin de da la ne mun kuma sugu ye pilili tɛ yan a t'a kunu a tɛ pilili kunu a tɛ lamuni da tɛgɛ la wa an bɛ kɔnɔ da musow la n'o ma bɛn i ma c'est ton problème i y'a faamuya wa hey i b'i den de gérer mais i y'a faamuya i den ye ne gérer mais ne fana ka famille i da t'o la dɛ musokɔrɔba n bɛ tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ n tɛ t'i kɔrɔkɛw wele u ka n'u da don la n tɛ t'o kuma f'i terimusow ye e yɛrɛ musokɔrɔba i taara Makan i musokɔrɔba i bɛ ka seli i bɛ ka sun e buramuso ka den sɔrɔ o mun bɛ se ma n'a y'a diya k'u kɛ n'a ye denw diya a k'a kɛ faransikaw ka den wolo ye kɛ kalo 3 o kalo 6 o kalo 6 n'a y'a diya a k'a kɛ faransikaw ka den wolo ye ka den wolo k'i to sinŋɔmi ɲimi na tin tɛ tubabuw fɛ yen e yɛrɛ b'o kalama e ta kun n'a y'a diya an b'a kɛ i ko faransikaw an bɛ den baden sɔrɔ wa n'an bɛna baptême kɛ bɛɛ bɛ na n'aw nana fana yɔrɔ n'i ye faransikɛ natɔ ye dengidikɛ yɔrɔ n'i ye faransika natɔ ye dengidikɛ yɔrɔ nɛnɛ fɛ ou bien mariage walahi fa hinɛ b'i minɛ i b'u belebeleba de mɔgɔ kelen min na jɔ k'a ka fini bɔli daminɛ i b'a fɔ i ye yuguyugu baliba ci n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna parce que bi mɔgɔw tɛ subagaya dɔn quoi a bɛ mɔgɔw ɲɛna subagaya ye mun bɛ mɔgɔ dun a b'aw ɲɛna minnu bɛ mɔgɔ dun o de ye subagaya o tɛ subagaya o aw faamuya wa aw tɛ suya kɔrɔ dɔn o tɛ subagaya ye o subagaya t'o ye o mais est ce que nin tɛ subagaya ya ok e denmuso bɛ ka e denkɛ bɛ ka s'a ma e ko k'a kana den sɔrɔ walasa a kana den sɔrɔ a bɛ mun de kɛ sisan ka taa lamuni da tɛgɛ la a tɛ lamu da tɛgɛ la a bɛ ciseau de da tɛgɛ la n'a ye ciseau da tɛgɛ la a kan ka den minnu sɔrɔ sisan nɔ maintenant sisan ciseau m'a bali olu la i b'anw bloku i b'i buramuso bloku i b'i denkɛ bloku mais i tɛ ala bloku a den o den ni lamuni kɛra sababu ye n'a ma kɔnɔ ta ala b'a den bɛɛ i n'a bɛɛ kiri lahara k'i ni aw ba kiri ka tila k'i n'u fa kiri k'i keri ka taa jahanama kɔnɔ bilahi taa karamɔgɔ dɔ ɲininka nin ye ɲɛngoya de parce que aw caman filɛ nin aw buramusow aw b'a dɔn aw buramusow filɛ aw bɛ keleyaw la de koyi mais kɔɲɔ san 1 kɔɲɔ san 2 kɔɲɔ san 4 den 1 kɔɲɔ san 5 e buramuso yɛrɛ kan ka to k'i buramuso e musokɔrɔba de kan ka gɛrɛ i buramuso la ka to k'a ɲininka ko kow bɛ cogo di de o tuma mun de b'i la ne ma n cɛ tɔgɔma ye dɛ o tuma mun de b'i la o tuma ne fa tɔgɔ tɛ da wa aw yɛrɛ ka ko ninnu ne ma fɛn faamu e t'o kɛ dɛ e musokɔrɔba de b'o o kɔrɔ yen nɔ i y'a faamuya wa gynécologue la e musokɔrɔba de b'o kɔrɔ sage-femme la e musokɔrɔba de b'o kɔrɔ hey y a pas de problème ok surtout aw minnu fana n'aw cɛw tɛ ɲɔgɔn kan n'aw cɛw bɛ voyage la aw ye ba ninnu aw b'o a essayer a y'u muɲu u ka diɲɛ sɔn bɛɛ da i la
mais a ye t'u kɔrɔ ye buramuso ninnu ɲɛngow de don a caman ye ɲɛngow de ye koyi parce que a b'a jate minɛ n'aw furula ka na so kɔnɔ cɛ ba ninnu filɛ ɲɛngow de don parce que cɛ ba ninnu filɛ a b'aw cɛw si jate minɛ aw cɛ ninnu u n'u faw de bɔlen don donc maintenant n'u y'a aw cɛw ye u denkɛ ninnu ye u hakili bɛ fa ninnu ka jeunesse de la maintenant u b'u yɛrɛ bila aw place de la u ka keleyadenya bɛ wuli o de la u ka ɲɛngoya bɛ wuli o la u ka hasidiya bɛ wuli o de la mais a tɛ se ka f'u ɲɛna i y'a faamuya wa cɛ tɛ se ka fɛn fɔ il faut que aw minnu furula ka na aw k'a faamu cɛ tɛ se ka foyi fɔ il est mal placé aw minnu furula ka na aw buramuso n'u y'u ye k'aw kɛlɛ u mago bɛ wari la n'u y'u ye k'aw kɛlɛ mariage dɔ bɛ na se donc ça dɔ walasa wari ka sɔrɔ f'u ka dusumangoya kɛlɛ dɔ kɛ k'u ni ju tɛ kɛlɛ mun na donc aw b'aw cɛw wele cɛ ja mana tigɛ cɛ b'a wele a bɛ sɔrɔ ka wuli a ka dusumangoya kuma na cɛ bɛ dɔɔnin d'a ma ni dɔɔnin dira ma o dugusajɛ i bɛ sina k'a yɛrɛ ye ne bɛna ala ne bɛna taa bɔ Kadija fɛ yen koyi i y'a faamuya i tɛ denmisɛnninw ko ka di ne ma ne bɛna taa bɔ Bala yɛrɛ fɛ yen Fatima fɛ yen koyi i y'a faamuya wa i tɛ n fa ko n'o ka taa ɲɔgɔn fɛ o b'a sɔrɔ dɔ dira ma ka ban ok aw ye musokɔrɔba jumɛn ye k'a sera k'a denmuso furu sa ka bɔ a den ka buramuso furu sa ka muso wɛrɛ di a yɛrɛ den ma mun kun ka ɲi ni buramuso ye a t'a ye diɲɛ na ni i y'i ba lamɛn n'i ba y'i ka furu sa i ba tɛ se ka muso si d'i ma mun b'i muso ɲɔgɔn bɔ n'i kɔrɔmuso y'i ka furu sa a tɛ se ka muso d'i ma parce que n'i mago bɛ muso cɛ ɲumanin na k'a furu i b'i balimamusow bila ka muso ɲini ye i balimamuso n'olu ye muso ɲini ye bilahi dugu kɔnɔ u tɛ muso si d'i ma diɲɛ na mun ɲɔgɔn bɛ kɛ dugu kɔnɔ n'i k'i balimamuso ka muso ɲini ye a bɛ muso cɛ ɲumanin de ɲini n'i k'i ba ka muso ɲini ye a bɛ muso de ɲini ye fɛn bɛ mun kun ou fɛn bɛ mun ba kun ou a fa n'i k'i fa ka muso ɲini ye i fa bɛ muso ɲini ye muso min n'a sɔrɔ n'a ba ɲɛna ou muso min n'a fa ka ɲi aw faamuya wa donc o de kama i buramuso ni balimamuso ye muso o muso d'i ma i balimamuso b'i ka furu sa ni balimamuso ye muso d'i ma ni n'a kɛlɛla a bɛ furu sa ni balimamuso bɛ muso d'i ma a bɛ cɛ ɲuman de d'i ma ni balimamuso bɛ muso d'i ma a bɛ muso d'i ma hali i yɛrɛ tɛ se ka mun ta a bɛ muso d'i ma i tɛ se mun ka dépense kɔrɔ mais i muso kɔni cɛn bɛ ɲɛ ni dugu bɛɛ ta ye o ye balimamusow ka dile parce que olu bɛ fɛ de an kɔrɔkɛ muso de don a ɲɔgɔn tɛ dugu bɛɛ an kɔrɔkɛ muso de don mais olu minnu ye furu don ni n'u kɛlɛla u bɛ furu sa ni n'u kɛlɛla u bɛ jagoyasɔn dɔ bange i muso la ni n'u kɛlɛla u b'i muso ka sungurubaya fɔ ni n'u kɛlɛla u bɛ t'i muso ka kokɔrɔ dɔ wɔgɔbɛ depuis ani e ma ɲɔgɔn dɔn a denmisɛnnin teri n'a n'o dɔ bɛnna k'a fɔ ko ça va u ka ɲɔgɔn fo u bɛ na n'o histoire ye donc aw b'o fana to aw kunna a y'o faamuya wa maintenant parce que buramuso dɔw bɛ olu ye ɲɛngow de buramuso dɔw bɛ ɲɛngow don hasidiw don i y'a faamuya aw ma ye n'aw nana ka bɔ voyage la dɔrɔn ka na i y'o faamuya wa n'aw nana dugu la bɛɛ bɛ content n'aw bɔra extérieur la ka na i muso bɛ k'i kɔnɔ san 2 san 10 o muso mun n'o bɛ k'i kɔnɔ e nana i y'a faamuya i ba bɛ to e de jate minɛli la i n'i furumuso cɛ i ba a bɛ to suruncu n'o muso la hali n'i muso y'a pari a n'a fɔ hey yɛlɛma donna kow la koyi hey ah dagabana commencera ka pari sisan dɛ a na kɛ ni nali diyara ye mais a tɛ diya ye mun na mais musokɔrɔba ninnu aw kunkolo ne ko aw kunkolo de tiɲɛna vous avez pété des plombs qu'est-ce qui ne va pas mun de kɛra ou bien aw ye sanogo de kunu a ya hey marakaw kɔrɔbɔrɔw fulaw maraka ni kɔrɔbɔrɔ ni fulaw aw ka jagoya cousin k'a fɔ ko muso furula ka na manden laada la aw ka laada kɔrɔw ni manden laada la bololankaran tɛ mɔgɔ ni nimɔgɔnin cɛ dɛ nimɔgɔniya kulonkɛ bololankaran t'a la mɔgɔ ni cousine cɛ n'a furula ka ban i tɛ da cɛ ka dilan na ni cousine furula ka ban i y'o faamu i tɛ se ka n'a ka so k'a f'i bɛ si ye ni cousine furula ka ban i tɛ se ka n'a ka so ka n'a kɛ bololankaran ye i y'a fɔ bololankaran tɛ mɔgɔ ni muso furulen cɛ ni aw kɔrɔbayara ka ban i y'o fɔ n'aw kɛra npogotigi ye bololankaran tɛ mɔgɔ ni npogotigi cɛ wa n'i yɛrɛ fana kɛra jeune dɔ ye âge dɔ bɛ n'i y'o sɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ bololankaran kɛ parce que bololankarankɛlaba bɛ sunkuruntigɛlaba bololankarankɛlaba a cɛman bɛɛ ye sunkuruntigɛlaba bololankarankɛla a cɛman bɛɛ ye maalankolo bololankarankɛla a musoman bɛɛ ye kamelentigɛla bololankarankɛla a musoman bɛɛ ye cɛden a musoman bɛɛ ye jatɔ a musoman bɛɛ ye kalabanci a musoman bɛɛ ye jatɔ ye a cɛman bɛɛ ye jatɔ ye a b'o ɲininkali ko la o ok sinankunya kulonkɛ nɛni b'a la mɛ dajuguya nɛni t'a la dɛ ok voilà nimɔgɔniya kulonkɛ bolo tɛ ci mɔgɔ kan dɛ parce que mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ bololankaran kɛ i ja bɛ jɔ ɲɛ mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ bololankaran kɛ tin dɔ bɛ na i y'a faamuya wa donc
marakaya t'o la kɔrɔbɔrɔya t'o la i y'o faamuya wa hali aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de kama i y'o faamuya wa cousinw kɛlen don ka kɔnɔ da minnu bɛ extérieur la cousinw kɛlen don ka kɔnɔ da i y'a faamu aw musow la nimɔgɔninw kɛlen don ka kɔnɔ da u la burankɛw kɛlen don ka kɔnɔ da u la aw b'a yira aw muso la de a bɛɛ bɛ daminɛ o de fɛ parce que nafigiya jujɔn ye yɛlɛmisɛnnin ye ni adamaden bɛna nafigiya kɛ a b'a daminɛ ni yɛlɛmisɛnnin de jahiliya jujɔn ye yɛlɛmisɛnnin ye tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de aw tɛ n'o kɛ ko parce que ko aw de ka di ko aw b'aw cousinw dɔn ça c'est pas vrai o tɛ jogaramɛ kunda a tɛ maraka kunda a tɛ kɔrɔbɔrɔ kunda parce que aw de ka cousin aw de ka jagoya cousin ko ka bon kamelentigɛ denya b'a kɔrɔ ok tiɲɛ ye kelen de ye dɛ ni i nimɔgɔnin commencera i cɛkɔrɔba sigilen i muso ni i dɔgɔnin bɛ bololankaran na n'i tɛ yen n'a ye bololankaran k'a fɛ n'i tɛ a b'a si minɛ n'i tɛ yen si minɛ mana ja a b'a bobara minɛ bobara minɛ mana ja o tɛ amaranseli mana laban yɔrɔ min i yɛrɛ b'a kalama o ɲamɔgɔdenya tɛ kɛ parce que ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko k'a bɛ ko dayisu k'a b'a don jahanama na ko fi abadan dayisu ye mɔgɔ min aw b'o dɔn mɔgɔ min tɛ keleya mɔgɔ min tɛ keleya ala ko k'a b'a kale a ka masaya la k'a tɛ bɔ jahanama kɔnɔ ko dayisu bɛ jahanama kɔnɔ fi abadan karamɔgɔw bɛ t'u munumunu dayisu kɛrɛfɛ u tɛ sɔn k'a fɔ dayisu tɛ foyi ye mɔgɔ min tɛ keleya ala ko k'a bɛ jahanama kɔnɔ m'a fɔ a ka taa karamɔgɔ politisiyɛnw ɲininka a ye taa waraba ɲɛfila ci maru dunbiya ɲininka ko ne su bamanan waliju de y'a fɔ maru dunbiya b'a fɔ aw ɲɛna ko tiɲɛ don voilà a bɛɛ bɛ daminɛ ten kana o sigi ko bolo nimɔgɔniya kulonkɛ an ye marakaw de kendagala marakara marandi ou bien i y'a faamu ganji bɔrɔ kɔrɔ bɔrɔ i y'a faamu soit anw ye wanda suko lafiya ciciri ma bori a bɛɛ bloku ok kalabancidenya don ok m'o fɔ aw ɲɛna dɛ voilà mais donc an bɛ nin video bila tan